kunungo Mali finitugu y'a yira k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka wulikajɔw senfɛ Kidal n'a a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ka pankurun dɔw kɔni ye wulikajɔ kɛ kunun kalo tile 7 ka ɲɛsin bamaciwale kɛbaa dɔw ma minnu kun ka suru kan min ni MINUSMA tun bɛ ale kɔnɔna na. Pankurun kɔni ye maa minnu ɲini o kɔnɛ kɔnɔna na o bɛnna pick-up tigi dɔw ma bamaciwale kɛbaaw don u y'olu kɔni bɔnɛ u nin na min ye finitugu ye k'u b'a fɔ maaw ɲɛna bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye min ye baara min bɛ sen na a ma lawuli dɔwɛrɛ kama maa minnu bɛ yen n'olu kanu ka bamaciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw senkɔrɔba don nin waati in na ani minnu bɛ a baara yɛrɛ la a n'a maaw yɛrɛ Kidal kɔnɔna na u ka wulikajɔ ɲɛsinnen don olu ma maaw n'u bolominɛw lakana ni finitugu y'a yira k'a fɔ ko o y'olu taalan ye nin waati na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko n'an jɛra ko an bɛ se. Kidal kɔnɔna na kunun kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye mugujugu kɔni ye n'o o ye pankurun ye ale ye wuliko 3 ɲɔgɔnna kɛ maa minnu bɛ yen n'olu y'a ye olu y'a yira k'a fɔ ko maa 6 ɲɔgɔnna olu ni tora nin waleya in senfɛ maa fatulen ninnu dɔw taara ka taa Kidal ale dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna na duguladenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko waleya in tɛmɛnen kɔfɛ basigi nana maaw sera ka baara kɛ sabula a dɔnna k'a fɔ ko waleya min tun bɛ sen na an ka sɛgɛsɛgɛliw ka ɲiniw y'a yira an na k'a fɔ ko n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ jɛkulu marafatigi minnu bɛ Kidal kɔnɔna na ale ni bamaciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaa minnu kɛlen ka t'u daga MINUSMA ale ka kan kɔnɔna na olu de tun b'a fɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi MINUSMA taara ka minɛn o minɛn to kan kɔnɔna na u bɛ se k'olu feereli boloda cogo min o hukumu kelen de fana kɔnɔna na sifin dɔw bɛ yen olu kɔni kun wulila k'u bɛ se ka taa don kan in kɔnɔna na cogo min marifa cira olu sifinw fana na min ye armée ka wulikajɔ ye o kɔni kɛra pankuru ye ka ɲɛsin ni ɲɔgɔnwale ni bamaciwale kɛbaaw ma minnu tun bɛ pick-up kɔnɔna na maa min ye sifin ninnu kɔni bɔnna u nin na sa ko olu tigiw fana kan ka ɲini sabula nin waati in na min ye Mali finitugu ye olu ka kisɛ ci o tɛ ka kɛ yen yɔrɔ in na kosɛbɛ ni ɲɔgɔnwale ni bamaciwale kɛbaa minnu bɛ kan in kɔnɔna na olu fana tɛ fɛ maa si ka don MINUSMA taara ka minɛn min to olu bɛ se k'o wantɛrɛ cogo min wantɛrɛliko kuma min tun b'u bolo kunungo o tun bɛ ka labɛn de kɛ yaasa ka se ka o jɛkulu sigi sen kan u bɛ se ka o baaraw kɛ cogo min na baara in kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ kunun sabula kabini dɔgɔkun tɛmɛnen u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin kɛ Mali finitugu ye wulikajɔ kɛ a yɔrɔ la Kidal kɔnɔna na ko MINUSMA taalen don ka minɛn caman de to tajiw bɛ a la groupe électrogène ka taa se magoɲɛminɛn wɛrɛw ma ani sojɔminɛnw olu caman de kɔni bɛ kan in kɔnɔna na denmisɛnninlakaw ani Kidal yɛrɛ masurunamaw minnu bɛ yen olu caman bɛ fɛrɛ fana k'u boloda minɛn ninnu kan nka caman t'a dɔn k'a fɔ ko bamaciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw kɔni fana kɛlen don ka jan da ye nka nin bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen don bi Mali finitigiw fɛ olu minnu yɛrɛ bɛ Kidal kɔnɔna na n'u bɛ k'u ka baaraw olu kɛ yaasa lakana bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min wa n'Ala sɔnn'a ma fana don nataw kɔnɔna na armée yɛrɛ a bɛna wulikajɔ kɛ ka don kan in kɔnɔ k'a minɛ k'i sigi a kɔnɔna na yaasa Kidal bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na kunungo dɔngɔnɔdugu la kari 3 olu kɔni k'u bɔra Bankasi yan fan fɛ ani Kore yan fan fɛ k'u kunda Baɲangara ale kɔnɔna kan yɔrɔ min bɛ yen sisan n'u b'a fɔ ma ko Para ani Sogobiya u selen o yɔrɔ la ni ɲɔgɔnwale ni bamaciwale kɛbaaw kɔni nana ka na musow ni denmisɛnw k'olu labɔ kari 3 in kɔnɔna na cɛ minnu b'a kɔnɔ k'olu to a kɔnɔ ka taa ni olu ye halisa kari 3 in bɛ ka taa dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na maaw kɔni ye welelumada kɛ ko min ye Para ale ni Sogobiya yɔrɔ in ye a yɔrɔ kɔni man ja gitɔrɔn na nka a kɛlen don yɔrɔ jugumanba ye sabula bingali caman kɛra ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye fana kariw fana olu ka tunu o yɔrɔ in na dɔngɔnɔdugu kɔni maaw kɔni kɛlen don ka welelumada bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa larawulili bɛ se ka kɛ cogo min na nin kari 3 ninnu u kana se ka to tancogo la k'a sɔrɔ ko u ma ɲini ka ye finitigiw fana ko olu fana b'u sɔn a ko la min ye Baɲangara gouverneur ye ale kɔni ye layidu d'a ma ko ni Ala sɔnn'a ma nin tile in kɔnɔna na an n'a na masala a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye nin ko in na Mali finitigiw ani Burukina finitigiw kunungo surɔ fana olu ye wulikajɔ kɛ Mali ni Burukina dancɛ la bamaciwale kɛbaaw kɔ olu dɔw bɔnna u nun na dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Bina u b'a fɔ ma ko Bukulumunun olu kɔnɔna na u ka Burukina kibaruyadilaw kɔni ye nin kibaruya in di kunun ko min ye ni ɲɔgɔnwale ni bamaciwale kɛbaa ninnu ye u tun bɛ moto ale ni mobiliw de kan min ye wulikajɔ in kɔni kɛra ni pankurun de ye pankurun minnu kɔni sera ka u caman bɔnɛ u nin na u y'a yira k'a fɔ ko maa si tɛ yen minnu ye nin wulikajɔ kɛ Mali ni Burukina dancɛ la n'olu sera ka bɔ nin ko in na sabula pankurun minnu wulila fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ u ka gosiliw kɔni bɛnna ni ɲɔgɔn ye wulikajɔ in fana ko a tɛna dan ma Mali Burukina ani Niger olu bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara belebele minnu boloda don nataw kɔnɔna na ko o ɲɛbila baara o ye nin ye kunungo Bamakɔ yan kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko hippodromecaw fɛ polisiw jɔyɔrɔ min bɛ carrefour dɔ la maa lakodɔnbali dɔ kɔni taara ka taa mugujugu dɔ da o yɔrɔ la nka Ala ni maaw ka ɲɛmajɔ ale ni hakilisigi senfɛ mugujugu 2 in si ma se ka pɛrɛn maa si ma degun sɔrɔ a ko la k'a yiralen don bi bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la sabula maaw bɛ bi minnu ka hakilina ni jamanadenw tɔw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw tɛ kelen ye u b'a fɛ ka jatigɛ fana ta ka se Bamakɔ ale kɔnɔna na
kunungo fana Gao ale ni an sɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ labɛnsangakaw fɛ min ye kunnafonidila dɔw ye arajo baarakɛlaw olu kɔni bin kɛra olu ka mɔbili kan a kɛra duguni min na u b'a fɔ ma ko ayiwa koyiya komini min don ale bɛ Gabero Gao o marabolo la u y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɛra nɛgɛ kaɲɛ 7 waati min ye arajo baarakɛla kelen o ni tora la 2 kɔni bamanciwale kɛbaaw ninnu taara ni o ye u ka mɔbili u y'o tiɲɛ u y'a yira k'a fɔ ko ka kɔ o ɲɛ ONG Action contre la faim maaw fana dɔgɔkun tɛmɛnen olu fana binna jan kelen kɔnɔna na nin duguyɔrɔ in kelen na maa kelen ni tora o la olu ka maa dɔw joginna bi Gawokaw kɔni ka denmisɛnninlakaw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ko yaasa min ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ nin yɔrɔ in na cogo min na sabula a bɛ ka kɛ yɔrɔ ye bi min ye degun a bɛ ka se maaw ma finitigiw olu tun bɛ wuli ka jɔ kɛ a yɔrɔ la ka kɔrɔ nka nin waati na o y'a yira k'a fɔ k'olu famana ka na bandi minnu tun bɛ yen n'olu tun ye yɔrɔ bila k'olu segilen don ka na ka tɛmɛ o ko ka fana min ye Irtel ye ne ale arajo ni télévision minnu bɛ kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw tɔgɔ la olu kɔni ye nin waleya in kɔ k'u b'a ɲini gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni u taara n'olu ye olu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min kɛnɛya la ka segin ka na u ka denbayaw olu kɔnɔna na bamancawale ni jugawale kɛbaaw halisa u b'u sɔn n'o y'a sɔrɔ Gao ni Tɔnbɔkutu ni Kidal marabolo la ta bɛ ka tugu u la ye k'u bɛ ka segin ka na Mali ale Mopti yanfan ni Segu yanfan na o kɔlɔlɔ fɔlɔ ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka sumanw kɔni b'u bolo u tɛ fɛ fiyewu olu ka suman ninnu kan ni u m'u ka jagaw bɔ a la duguntinin caman bɛ yen Masina marabolo la ka na se kominde Mariko kɔnɔna na ko olu bɛ ka wuli bi Mopti yanfan fɛ fana maa caman y'a yira k'a daminɛ Sayi la ka taa se fo Tɛnɛ ninnu ma olu bɛɛ lajɛlen degun kɔni bɛ u la ni jugawale ninnu kɔni kɛbaa ninnu nalen don ko fo jagoya la u k'u bolo da sɛbɛn na sɛbɛn b'a to u b'u to yen wa min ye u ka ɲɔ n'u ka malo minnu bɛ yen n'u bɛna n'olu kan u ka jaga bɔ o la welewelemada de bilalen don finitigiw ma yaasa u bɛ se ka na cogo min na nin duguladen ninnu u bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na Tɔnbɔkutu fana ba kɔfɛla la Direkaw fɛ olu fana y'a yira k'a fɔ k'o kelen don ko min ye Kirisanbakaw ye olu ka malo minnu tigɛlen don ni jugawale ni bamancawale kɛbaaw kɔni ko u nalen don ka na o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ nin waati in na welewelemada de bilalen don finitigiw ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don nin dugu ninnu ma cogo min na halisa jamana kɔnɔna basigibaliya ko hukumu kɔnɔna na kalanso 6 ɲɔgɔnna o de datugura Yorosokaw fɛ yen ale bɛ Kucala o région kɔnɔna na k'a daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ la ka taa s'a tile 30 ma u y'a yira k'a fɔ ko o kalanso ninnu kɔni datugura denmisɛnnin 1000 ɲɔgɔnna olu de tɛ se ka taa ekɔli la o yɔrɔ ninnu na bi nin waati in na o hukumiya kelen fana kɔnɔna na Mopti fana marabolo la a yira k'a fɔ ko ekɔliso 2 fo ka taa se 4 ma olu dɔw tun sera ka dayɛlɛ kalanta in na nka min ye waati laban ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ ka se caman ma sabula bamancawale ni jugawale kɛbaaw kɔni bɛ to ka na waati ni waati Bura ale komini kɔnɔna na u ka seconde cycle maaw olu ye karamɔgɔw u y'a ɲini olu fɛ ko olu ka kalanso bɛɛ lajɛlen datugu u ka waa wɛrɛ joona joona denmisɛnnin minnu bɛ yen k'u ka taa ni olu ye yaasa u kana se olu ma min ye nin bamancawale ni jugawale kɛbaa ninnu kɔni ye k'u kɔni donnen don mugujugu ni marifajugu caman de la u sera dugu caman ma kulosamakaw b'o la koloni ka taa se sungunjakaw ma olu bɛɛ lajɛlen degun sɔrɔ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kalanso ninnu datuguli kɔlɔlɔ caman de bɛ a la sabula n'i ye Yoroso ta k'a lajɛ nin waati in na min ye denmisɛnnin 1500 olu de tɛ se ka taa kalan na nin waati in na k'a yira fana k'a fɔ o kalanso datugu kelen hukumu kɔnɔna na san 2019 san fo nin waati in na min ye Yoroso fan caman ye kalanso ma se ka dayɛlɛ gouvernement kɔni tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan yɔrɔ caman na san 2021 kalanso dɔw tun sera ka dayɛlɛ o sera kalanso 159 ma nka dɔw fana tilara ka datugu o kɔfɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ kalanso ko in na ko o ye basigi o nali ye yaasa sifinnakaw olu bɛ se ka kalan kɛ cogo min na Bafulabekaw fɛ yen ɛzi maaw olu bɛ kalan n'a ye maa 42 min bɛ ɛzi kɔnɔna na Bafulabekaw fɛ ko u bɛ ka kalankolo kunna u ka komini 13 kɔnɔna na baloya in kɔni k'a kɛ kun ye ɛzi yɛrɛ kan ka baara kɛ cogo min a n'a bolofaraw kan ka baara kɛ cogo min sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra ɛzi yɛrɛ soba kɔnɔna na n'o kan ka kɛ kalasa sanuman baaraw ye ko o de labɛnw bɛ sen na ni Bafulabe bɔra yen n y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Kayi région tɔw fana b'a la ale ni Mali fan caman olu kan ka kɛ kɔkan kibaruyaw nasira la Marɔku masakɛ n'o o ye Mohamed Sisi ye ale y'a yira k'a fɔ k'a ka maa mafalen min bɛ yen n'o ka wulikajɔ bɛ bɛn bamancawale ni jugawale kɛbaaw kɛlɛli ma ni ale b'o ko ɲɛnabɔ k'a bɛna o bila ka na don nataw la Mali Burkina ale ni Niger ko sabula bi min ye nin jugawale ni bamancawale kɛbaaw ye ko u bɛ ka nin sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na Mohamed Sisi a y'a yira a ka kibaruya senfɛ u ka kibaruya min na n'u b'a fɔ ma ko taama binkɛnɛma ka se ka kibaruyaw di jamanaw olu n'u a sigiɲɔgɔn jamanaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na min ye Marɔku masakɛ ye a ko bi ko fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ yaasa nin juguya ni bamancawale dan bɛ se ka segin a la cogo min na
kuma tɛ maa minnu bɛ bin n'olu kɛlen ka sɔrɔsilakaw ta k'olu bila ɲɛfɛ a ko la u ka se ka u cɛsiri k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka yiriwali baaraw fana tɛmɛ yiriwali baaraw fana lajɛ o de la a ka maa mafalen ŋɔni min na jamana fɔlɔ minnu na a ko la o ye Mali Burkina ale ni Niger ye Nigerkaw olu tun ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin Togo ma ko Togo kana ka olu dɛmɛ yaasa u ni diɲɛ bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min Togo olu ka minisiri n'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o Robert Duse u ye o jaabi di ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye kunasininko ye min ye u ka finiwolomasiri tabaw ka minisiri Modi Salifu Modi ale taalen no Niger ale taalen no Togokaw fɛ baara la u y'a yira la k'a fɔ ko u ye laɲini min kɛ k'u sɔnn'o ma Togo yɛrɛ ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan jɛkulu min na farancɛla fanga min bɛ Nigerkaw fɛ k'olu dɛmɛ cogoya min na u ni jamanaw bɛ se ka kuma cogo min na Kɔnɔwarikaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni Faransi kunnafoni jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye RFI ale ni France 24 maaw ye olu kun taara yen kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya min sɔrɔ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na n'o ɲɛnɛmayali bɛ kɛ Novembre kalo tile fila o tile fila ka kɛɲɛ ni u ka kunnafonidila minnu fatura anw fɛ yan Kidalikaw fɛ yen o hukumu de kɔnɔna na sa u kɔni ka ɲinanta taara kɛ Kɔnɔwari de o de senfɛ Alassane Dramane Ouattara ale ye Faransi kunnafonidilaw n'o o ye u b'a fɔ minnu ma France Media Monde RFI ale ni France 24 n'o o b'olu kɔnɔna na o de senfɛ Alassane kɔni ye layidu ta u ye k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye RFI ni France 24 ye ko a bɛna baara suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa olu ka se ka segin ka na Mali Burkina ani Niger kɔnɔna na kuma in kɔni fɔra nka min ye jamanaw ye Alassane n'olu bɛna nin baara kɛ cogo min na don nataw dɔrɔn de bɛ se ka o yira an na an ye kibaruya minnu sɔrɔ sɔgɔmada ye joona in na yanni tile ka kɔrɔta o de ye nin ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni Ala n'a kira sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ni kuran ma tigɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kibaruyaw k'olu da aw tulo kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka tile hɛrɛ di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye